bisimila magazine Mali sanfɛ a ka kunnafoni olu kɛnɛ ka sa bakurubaw olu filɛni an ka kotigi min bɛ n'ale tɔgɔ ye Sadio Kamara a bɔra ka Malikura ta sira kuma caman fɔ n'o y'u ka baarabolo minnu bɛ yen ka da don la an bɛ da don la k'olu walawala fo ka taa se Mali kelen bɛ ka baarabolo min ta walasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati an bɛ da don la k'o walawala fo ka taa se Mali Burkina Niger ale ka bɔli CEDEAO la an bɛ da don fana na k'o walawala ma sɔrɔ maa min bɛ yen n'ale bɛna se ka da don CEDEAO ni Mali ni Niger fo ka taa se Burkina olu ka nin ko in na sa o kɔni Seydou Konate na aspirant diplomatique o bisimila ko kura kunnafoni olu kɛnɛ ka sa kunnafoniya galo la Sadio Kamara ale bɔra ka Malikura ta siraw fɔ min ye finitigilakaw ka baarabolo minnu bɛ yen nɔ a y'a da don la kosɛbɛ k'olu walawala k'a yira k'a fɔ k'u bɛn ni kelenya baarabolo minnu b'olu bolo ka sabati o ko hukumu kɔnɔna la sa k'olu b'a ka fo ka taa se waati min ma a y'a yira k'a fɔ a ka kumasen ninnu na k'olu ka baarabolo minnu filɛ nin n'u kalikan y'a ye fo cogo min na bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati lafiya fo ka taa se lakanako ɲuman o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na ko y'u ka baara fanba yɛrɛ ye olu kɔni sigikun y'o ye wa fɛnɛ malidenw ka se ka bɔ ka dɛmɛ ani dɛmɛ don olu ma kosɛbɛ a kɔni ka kumasenw gale kɔni o kɛra o ye fo ka taa se k'a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko finitigilakaw kɔni k'u bɛ u ye maa ta kɛ wa fɛnɛ yɛrɛ minɛnw dir'u ma minɛn minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ se ka kulu marifatigi dameleke ninnu kɛlɛ cogo min na min bɛ se k'u gɛn ka bɔ an ka Mali yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na lafiya da kelen o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na dɛ ni lakanako ta fanfɛla ye ko finitigilakaw ka baarabolo taara o sira de kan kosɛbɛ n'o y'an ka faamaw ye ministre Kamara a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko bɛn ni kelenya sabatili ko yɛrɛ hukumu yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la ko baarabolo fɛn bɛ kan ka kɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanama de k'olu bɛna o kɛ fo ka s'a dan na walasa cogo min na o bɛ se ka lafiya walasa cogo min na maliden kelen bɛɛ bɛ lafiya cogo min na maaw y'a yira k'a fɔ k'u b'u kun kɔrɔta ni Sadio Kamara ye bi barisabula ko jamanaden don min b'a mago don jamana na kosɛbɛ k'a yira k'a ka baarabolo yɛrɛ dɔrɔn tɛ k'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'ale ye maliden dɔ de k'ale kan ka Mali dɛmɛ n'ale ma Mali dɛmɛ maa wɛrɛ tɛna se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ko kana Mali kɔni o dɛmɛ an ka kunnafoniya filanan na sa Mali Burkina bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na n'o ye réconciliation nationale ye Mali kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛna baarabolo dɔw nun don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kotigi min bɛ yen n'ale ka baarabolo bɛnnen don ani kɔkanmɔgɔw ka bɛn ni sabatili ko ɲuman masa n'o ye Abdoulaye Diop ye a ye sigi ka fɔ kɛ ni ambassadeur rusilakaw ka ambassadeur ye n'o nalen Mali kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko Igor Gouroiniko a kɔni a n'o sigira ka kuma sigikafɔ min kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ kɔni ko furancɛ fanga maaw kɔni ka sigili na u y'a yira k'a fɔ ko bɛn ni kelenya o bɛna sabati cogo min na fo ka taa se lafiya da kelen o bɛ se ka sabati cogo min na k'o tɛna ɲɛ bada ka sɔrɔ ko dɔw bɛ yen nɔ n'u ma bɔ olu la ko dɔw bɛ yen n'u ma don olu fɛnɛ dafɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya accord d'Alger min kɔni kɛra san tɛmɛnenw na n'o ye san 2015 ye sa u y'u sigi ka fɔ ko o kuma la sa min na kɔni u y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ minnu b'o la n'olu man kan tɛ ka k'olu la bada ko walasa cogo min na ko olu bɔ a la o ko kɔnɔna wa Ismaël Wage n'ale ka baarabolo fɛnɛ bɛnnen don bɛn ni kelenya sabatili ko ɲuman maliden kelen bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ a y'a da don a fɛnɛ la k'a walawala ale ka lawalawaliw senfɛ sa a y'a yira k'a fɔ ko Mali ani Russie ka bolodi ɲɔgɔnma min kɔni filɛ nin ko o bɛna kɛ sababuya ye bɛn ni kelenya ka sabati Mali kɔnɔ lakanako ɲuman o ka sabati fɛnɛ o kɔni ko tɛ taa ka sɔrɔ accord d'Alger kumasen dɔw b'olu kɔnɔna la n'u ma se k'u sen b'olu la ka kumasen dɔw ta k'o don walasa bɛn ni kelenya bɛ na cogo min na wa accord d'Alger yɛrɛ min siyera san 2015 la u ye sigikafɔ kɛ san 2024 o janvier kalo tile 25 kɔni u y'o k'o la u bɛnna kelen ma k'a yira k'a fɔ ko bɛn ni kelenya bɛ sabati cogo min na lafiya da kelen bɛ don Mali kɔnɔ cogo min na dɛ u bɛnn'o kelen ma janvier kalo tile 26 kɔni na sa min kɔni na u y'a bila ka taa Algérikaw fɛ yen nɔ walasa cogo min na o fɛnɛ ka se k'u ka faamuyali sɔrɔ a la kunnafoniya sabanan na sa Mali Burkina Niger olu kɔni ka bɔli CEDEAO la kɔni wa bɛɛ y'i ta fɔ bɛɛ y'i ka faamuyali ta kɔni o yira a la Claudine Siar ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni a ye zana dalen dɔ kɔni da min ye ko n'i ma lafiya n'i bɛ so kɔnɔ n'i ma lafiya kɔni sɔrɔ a la k'i bɛ bɔ i bɛ lafiya yɔrɔ min na k'i ka taa o la sa barisabula ko ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na dɛ k'a ko kelen bɛ sɔrɔ kwada ɲɔgɔn na de Mali ni maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ sa CEDEAO kɔni k'ale kɔni ka ni ko in kɔni ko Mali ni fɛn
Mali ni Niger ani Burkina olu kɔni bɔra la ko a ko kɔni ka a bɛna kɛ gɛlɛya caman nga n'a sɔrɔla kɔni u b'a assumer kɔni ko u na sigi a ko kan min kɛra janvier kalo tile 28 san 2024 ni jamana naani kɔni olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna bɔ CEDEAO la min kɔni ye gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ a la kɔni k'u b'a dɔn o gɛlɛya kɔni mina nga k'olu kɔni ka ni u bɔli kɔni ka a bɛna kɛ ko ye ko min kɔni a kuma bɛ caya nga a kɔni bɛ kɛ kato kunnafoni ko ale kɔni kɔnɔna la hali bisa Seydou Konate na aspirant diplomate an bɛ foli da yɛrɛ ma walasa a ka se bonjour monsieur. Bonjour Gaufo la belle yala Seydou Konate i yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye Mali Burkina Niger u ka nin retireli in na. Ok, ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ madame komi n bɔra k'a fɔ cogo min na an filɛbaga tanti Mali kɔnɔna ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ k'an filɛ jamana kɔ kan foli barabara bila ka taa olu ma ka sabu ka hakɛ n'u ka waati min kɔnɔ sisan an b'u fo o tɛmɛnen kɔ déjà an bɛ n'i ka question in na tiɲɛ don ko an ye ŋɔnɔnɔkan caman mɛn ka sigi bɔlɔlɔw sanfɛ fo ka taa bɔ kan sigira yɛrɛ k'a ye tele la jamana ninnu ye communiqué kɛ ça a été un communiqué conjoint mun b'a yira k'a fɔ ko ni kunun bɔra la u sen bɛ bɔ farafina Afrique de l'Ouest institution régionale min n'a pas fɔ ko CEDEAO u sen bɛ bɔ par là. Alors donc déjà ça c'est pas une première te siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye minnu b'a kalama kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko en 2000 déjà Mauritanie est tombée mais Mauritanie c'est moi là en 2000 même si la Mauritanie a voulu réintégrer en 2017 donc la suite n'a pas été toujours déterminée ça c'est entre guillemets jusqu'au cas donc à faut qu'on volontaire mais comment on a tout ça n'est d'accord là n'est rien d'accord là je parle toujours sous réserve parce que jusqu'à preuve de contraire ni dans les mbora là au coffre jamana nyamoko ma nyafolu ba kawye ka dutete kono ndalema la ka fama na gela tout telle décision il va y avoir normalement dans les jours à venir normalement ça devient un conseil des ministres extraordinaire pour essayer d'informer la population même ni ay asro ko jamana bo jamana dongal la ni delo assise ko nana parce que yay ka foko ma ba ko kosé jamana dongal la ni assise ko nana bangal la ni dola donc nous on valera déjà je pense que allo kara ni fol kan ke ka savoir que c'est la même ngata moment tel que ne regarde la comme il y a fait déjà ko chien frotel mais mana gela to go na kera il faut s'attendre tout comme dadigeli ma ke flo mais mana gela to go ni nyefol kera o kan se ko dado fendo la am siga famal basor femu ka mun be ka sawe ka on digida parce que c'est un couteau en double tranchant on sait comment parce que quand il comme amay maintenant il y aura mun mayala mun be sa ka koloi akilla jamana nyamo mun décision ta ka valider c'est vrai hakina mbor on a mun ya valider aka chala fo ka se kasta sira pro do di oma des nouvelles alternatives que dorénavant on se ko ta ka baraka ko to na mun be se ka ala sanction walma kololo minan soro o atenu to na c'est pour ça que nous faut qu'on se sent mana kala to amana kuma to ta se atene jamana mara ba ka ma kono luga dangele mun na ke ndamala le conseil des ministres extraordinaire ka ke pour une telle situation. Donc maintenant où c'est fait il va y avoir un siga famille tellement sur là gela mena siga kuma to na mais ça nga so man nera ka vision na comme question modika déjà gela misem se mun bena parce que on me faut nga bamananga na ko chauffeur ko ngolo gananti nye ka yin clo famille ko o chamo bala na ma yakava ko an kan ka boni na ni jakulina jamana sabay no metal ke le Mali le Burkina le Niger na ma fuma ko AES alliance des états saheliens jamana sabay ka jamana do ni o bala ka bay to c'est dans to ka to jamana tam bari c'est ça donc ni talika ko la guerre iba ka fuku folo gela miselson do be ono sigino jamana do ni yonche bi jamana woro fana bala be talke mal demu be sigila par exemple abe domne ko bi korvar la na sikati joma melon do ni moshila ni wudu takku lage d'une manière pipina afra pour ka carte de séjour français fana bisa ke kollo doni c'est vrai ko men korle mais fo ka doni fo na ke kana nyongri parce que on be c'est da autant de parce que grâce à lui ka fin chama no en yoro bulu
Donc là déjà ni an bɔra yen na jakosa fo ni jamana yɛrɛ marabaga yɛrɛ y'a lajɛ k'a fɔ a yɛrɛ ka volonté la k'a fɔ bon anw bɛ cogo min na Mali ni Côte d'Ivoire an bɛɛ ye kelen an tɛna se ka nɔkɔrɔ la carte de séjour ko ye a bɛ se k'o suspend peut-être n'o kɛra alhamdulilayi o y'an ka laɲini déjà a bɛ se k'o kow daminɛ ka ban sécurité b'a la le procès en diplomatie il y a quelque chose qu'on appelle ça la diplomatie du couloir parce que c'est autrement dit la diplomatie de police dans les polices des choses olu bɛ kɛ duguma bɛɛ t'o ye diplomatie la fɛn information caman bɛ da kɛnɛ kan k'a sɔrɔ minnu bɛ duguma o ka ca ni sanfɛta ye olu bɛɛ tɛ se ka bɔ kɛnɛ kan il se peut que déjà il y a certaines questions qui ont été déjà traitées en amont anw tɛ se ka mun dɔn sani kɛnɛkanta in ka bila sanfɛ mais n dalen b'a la k'a fɔ don nataw la a ka ca ala fɛ olu kow fana bɛ se ka don o sen kɔnɔ parce que an n'olu bɛɛ ye kelen o ye kɔlɔlɔ fɔlɔ ye parce que n'a fɔra ko mɔgɔ kelen san o san i ka se ka 100 sara 73 ou bien plus bon tu verras bien que o ye kɔlɔlɔ ye an bɛ don min na komi bi ni sɔrɔ ma boli kɛ o bɛ se ka ye a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ ko an yɛrɛw jamana 16 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka wuli ka don kɔnɔna na ka wuli ka tagama ka se ɲɔgɔn ma ka don ka bɔ ni ɲɔgɔn cɛw kɛ i b'a ye k'a fɔ o la sɛbɛnfura min b'anw permettre ka se ka wuli k'a sɔrɔ gɛlɛya caman ma ye a la k'a sɔrɔ a ma visaw ma appliquer ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye an ka passeport ye donc obligatoirement passeport ninnu siraw de tɔgɔ b'a kan siraw fɛn bɛɛ de don y'o de fɔ jamana dama ni ɲɔgɔn cɛ donc si ça va comme ça obligatoirement il va y avoir un changement à ce niveau-là dans les jours à venir normalement je parle toujours sur le contrat des aspects j'en suis sûr également que n'a tora ten yɛlɛma caman bɛ don o la olu sɔrɔli bɛna kɛ ko wɛrɛ fana bolo dɔ bɛna sɔrɔ fara fɛn sɔrɔtɔ wɛrɛ bɔtɔw kan nafolo bɔtɔw kan don nataw la o bɛ yen déjà yɔrɔ kɔrɔlenw b'an bolo minnu bɛ ka en vigueur yɔrɔ déjà fɛɛrɛ kuraw kun sigira sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka carte comment dirais-je carte civile in bayɛlɛma k'o kɛ carte biométrique ye alors hali sisan a tɔw to nin b'an bolo miiriw ni fɛnw na pour que mɔgɔw ka taa retrait kɛ caman bɛ yen o ma taa retrait kɛ mais caman fana i ta sɔrɔ bon i b'a ye k'a fɔ nafolo minnu donn'o la joli ma dɔrɔn o bɛna kɛ n'a bɔra sira fɛ i b'a ye nafolo in bɛna kɛ fɛn tiɲɛni ye cogo cogo dɔ la parce que ka biométrie in tɛna se ka valider bilen o tɛna se ka baara kɛ bilen donc yɛlɛma wɛrɛ bɛna se ka don a la fo ni a y'a sɔrɔ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ komi n y'o de fɔ o bɛ se ka fɔ ka bɛn k'a la ka fɛɛrɛ wɛrɛw sɔrɔ a la olu kaw bɛ se ka ye a la o bɛ se ka kɛ a la problème dɔ ye donc o kɔfɛ fana anw ka jamana kɔnɔna na a sɔrɔ fanba fana sinsinlen bɛ commerce kan o bɛ tali kɛ plus précisément les opérateurs économiques n'an b'a fɔ ma sɔrɔ musobaw bon plus généralement olu bɛ yala de ye ka don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ komi feerefɛnw bɛ don ka bɔ min kɛ n'an b'a fɔ ma la libre circulation des personnes et des biens ko bana b'a la et en même temps c'est-à-dire le commerce bɛ se ka unifier cogo min na c'est-à-dire un marché unique voilà donc ça nous permettait ka sanni feerew ka nɔgɔya an bolo ka sɔrɔ charge dɔw bɛ olu fana bɛ se ka ta CEDEAO yɛrɛ fɛ ka sɔrɔ wari caman bɛ an b'o sara an ka dédommagement ni fɛnw yɔrɔw la donc i b'a ye k'a fɔ nin hokumu kɔnɔna na ni nin hakilina in taara n'an tɛ tɔnden ye diyagosa bɛ anw kan k'a fɔ ko o exonération minnu bɛ yen nɔ olu ka bi donc nous serons obligés de prendre tout en charge parce que o bɛ dépend o kɔlɔlɔ bɛna diya anw kan o ye an ka jagokɛlaw ye an ka sɔrɔ voilà donc plus généralement a bɛ don ka kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ ka lajɛ tiɲɛ don an mako b'u la parce que ça sera vice versa u mako bɛ an ka feerefɛnw na komi fana mako fana b'u taw la cogo min na an sigiɲɔgɔn jamana ninnu dafɛ jamana caman bɛ ten tɔ Mali fɛnw bɛ bɔ ka don u fɛ yen hali n'i y'a jateminɛ CEDEAO ye ɲangili bin an kan waati min na ni frontières fermées na i b'a ye k'a fɔ a jouera anw yɛrɛ sigiɲɔgɔn jamanaw fana kan komi anw yɛrɛw donc cela veut dire qu'an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to donc obligatoirement ni nin cas sugu nana diyagosa don gɛlɛya bɛ y'a kɔnɔ bon gɛlɛya kɔnɔna na an y'o de fɔ a bɛ se ka kɛ sigakaw kɛra déjà ka fɛɛrɛ dɔw ɲini o gɛlɛya ninnu caman na donc o bɛna kɔnɔna na fana bon en dehors de ça i bɛ jateminɛ kɛ tiɲɛ don i b'a fɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo bi la baara tɛ sani décision in ka ta ten fɛn caman tɛ se ka kɛ a kɔnɔna na baara caman kɛra on a vu ça au JT jamana saba in fana i b'a ye k'a fɔ ko au cadre dama dama ministre dama dama ye ɲɔgɔn ye siɲɛ caman caman o bɛ tali kɛ le ministre des affaires étrangères et ces 3 pays ils se sont réunis maintenant u ye ɲɔgɔn ye kuma caman bɔra la jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka sigi cogo jumɛn na ka fɛɛrɛ kɔrɔw tigɛ jamana ninnu bɛ se ka développer cogo min na sigira ka kuma olu fɛn caman kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ ko
même an ka dɔɔni minnu bɛ frontière la o jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ o sigira ka kuma jamana saba in nafolo sɔrɔ sira ninnu bɛ se ka lawaleya cogo min na caman bɛ se ka sɔrɔtaw bɛ se ka bonya cogo n'a bɛ se ka jamanadenw nafa cogo min na j'espère qu'ils ont travaillé sur ça aussi également en dehors de ça même le ministre des finances olu sigira ka jateminɛw caman kɛ parce que ni a ye sisan ka lajɛ ni kɛlɛ fanba si vous voyez aujourd'hui que les puissances c'est qu'en fait d'une manière le Mali est devenu, ces trois frontières, je vais dire ces trois pays sont devenus aujourd'hui un espace compétitif pour la puissance d'Oreto parce que c'est le sous-sol du Nafulu Mumbi ou Nafako Bala ni Jamana est positionnement Sahel est positionnement stratégique Nafako Fanabala donc ticket c'est gâteau quand tout ni au bel lien tagal la déjà cela veut dire que il y aura une ultima demi dans cela ka munu da ko ka dilanga ni may ka fufu en réalité absika on nafa ko jamo misika kata on nafa do na tawla kana mali rek wani ni roy donc au kawban alors donc du coup tu verras bien que au be analyse bela yenen ko fait nous c'est là ka ñoy obligatoirement on devait ta solder na kata ke na simole donc bolu ko na obligatoirement ñori fo atita fin chama ko gela chama ba ko no obligatoirement mais gelen ko fe na c'est là ka donc parce que ni yele la yene mu gano la yene fana sabatira ikelo se ko donc n'a sera ka muyo ka chala fe c'est que on here do na tawla ni jamana do na sera ka famia bon ala kan gishna pharmacie ka famia bon c'est aussi à revoir comme mutane la ni ka tugumna ambora tugumna c'est la ni ka aussi ka donti parce que c'est dawo re fana sikana obala da sigira de ka jamana fin toni bu ka sika ka se bu debani pour la miuso c'est que sécurité kunda c'est que même sur le plan financier c'est que domaine chamay no gela wuso no repse ka debek ketum nakana jamana ninuma tiens do un problème yan soro ils ont venu juste une année à travers la mission internationale pour le succès Mali ça s'est fait en 2013 la crise finale de le contingent maintenant pour une durée de 12 mois c'était une année on en tara parce que on fait juste 5 semaines dans la crise ainsi de suite mais au fait ba ka va jusqu'à preuve de contraire ni gela est tourné non soro déjà faire que solution musique sur le faire comme na nunga tene ni sanction jako samuka sanction ko be ta jabara do ngas tiado sanction ni be gafe ko no mo mayira comme quoi ka fanga d'Afrique tu ko la ka se ga la tomina aba ko no ambenganero mais nan na contexte do ko na je pense que akilira nyona bi se ga fin tama no ya tiado tesu ka appliquer mais faire no do se ga jatine na anina bulu lu bela jinin ko fait Malibaye ka fo jatina na ka fo c'est dawo même era taire bulu c'est dawo era jakul mulu wa tu taire bulu bi ka seba ko bien mamu no ko fe ni tina ma trop jamano trop fois na bien qu'on voit ce sont les étudiants qui ont la même mise derrière cette organisation donc on dit seulement que c'est une organisation qui est institutionnalisée donc au bon condamna no ulu mawbe bi nous ni on te kungilia krinfo donc jakku sala ma yere ye ka fo ku indabal do on drone kama walma on mi fa d'Afrique on de nous la d'abord bref c'est ça aussi qui a aussi motivé d'une manière demander de retrait plus simple juste après la demande de la population à travers l'assise et voici un peu en quelque sorte inconvénient mun se na ko na ne ka hakli do la tobe ya ka ko jugo tisika ba ba do kuma ka da hakli da ro do ne en attendant sanagata nivel wala bref Monsieur Konate, il y a chama ni ko akonna la. Oui, nya karamasi. Ni ko ni ya be franyo ga ko. Nya karamasi. Donc ni malaban bi bulu. Bon, comme là-bas on a déjà faut le vidéo comme il y a photo comme là, pas de faux. Si vous voulez savoir la vie, peut-être à qui la main qu'on a vu nos faux. Ma chama me c'est qu'à famille sur la faire. Do do le bega comment peut-être à travers ces explications, puis vous comprenez que bon, peut-être il y a des côtés négatifs comme il y a aussi des côtés positifs. Voilà. Donc, juste pour rassurer la population, une fois de plus, à ma manière de comprendre les choses, au cas donc il faut faire mon déjà, ne abora sera fait. Je le faut toujours en tout cas gringa comment t'es tangini, jamana nyamo ma conseil de ministre extraordinaire kaka. Parce que quand pour expliquer, c'est que la vraiment normalement ne connaît pas ne ka hakli do vrai comme absolument c'est il faut avec la comment mais ne connaît pas déjà il faut normalement à chaud parce que certains dossiers brûlants il faut quand même avoir c'est-à-dire un conseil des ministres extraordinaire pour éclairer la lanterne de la population malienne sur cette question donc pour hakli
c'est vrai, il va y avoir trop de peur que de mal, je comprends. Nanya famia, Afrique tout là. L'américain, wakil dah kafo ko carte passeport mun bulo ne carte biométrique mun bulo ni tinto ani mun be jamana woro kan ko ka jamana nyamo mako na dal kelke ni fol kawyi amu sigile be Côte d'Ivoire la amu sigile be Sénégal wal ma mun be yoro woro be voyage be amu commerçant yi ani ko fe anga sra monta pour que la ni mu gaska sabati ayo go nyafo bon non fana ma foflo ni daduna ma woro la mun te fagile anga famia ka fo ko on est général on est là ni ka ke donc ni ko ka gri quoi bon il y a ça on est tellement motivé pas donc nous sommes obligés d'accepter et ça sent bien que la population malienne elle est très résiliente. On a déjà vu ça à travers cette crise là, à travers cette sanction qui nous a fait subir la même organisation Agnaye Kafoko on baissé ka fait tama muyu foskoi ani tamay ay da bo preuve de reconnaissance ka sa wala ko tele donc am ga mu be jamana kanu do am watin kono bala ani Kafoko kembe ku jigita kada autorité mun be senambi transition avec la solution comme la man jigita do mo ko lunka ko nyefol ko ni nyefol ma gen fana man jigita do ka fo peut-être il y a des choses tani comme on rekala hindo assise là mais si ka lage la sonama a mewo men namura gela ko no herabina ko so gela ko fe ya ko sa here ko bi ara ko be ko na mew ku dija ko to jema do jiko ko de kekele ko na bo jema do jiko ka ko so ko no ni u fe ani ka ni jema do fe fana ya fatum na ga hakli da nga amuru da ambusuka ga ma ko ni ke nyando gela bala mais amana gela to ko fe aka chala fe here fana na here mo ko na tiba bada bada. Ok, M. Konaté, merci beaucoup. Jarani, jabu kwa ni unyala kwa sababu. Okay, nimeda sigike bi anga kuna funu ulasa mi ko na Seydou Konaté alifanya point ma bulu ko wala sa chukum na ka hakina tafo Mali Burkina Niger ulga bolli na Syria wala ayada dola amba kanu ka fo an lame bago na Afrique bago wiye family chama ko ni sorala ambe tambe buluda wati we